denmisɛnw ma mara n bɛna denmisɛn ninnu kɔrɔbɔ k'a lajɛ ni u ka mara b'u bolo cogo min. Oh là là. Tiens, tu es dedans. Aïe. Tu as mis un fait fenêtre, on a un fait tes fenêtres. Aïe. Jɔn nin d'i ma. Ne tɛ. A ma f'aw ye ko kana fɛn ta k'a dun n'a ma d'i ma wa. A ma fɔ denmisɛn man ka maga fɛn na fɛn min t'i ta ye wa. Awɔ. A sigi. n m'a yirila kow bɛ yen aw ni mara tiɲɛna aw bolo an b'aw bɛɛ si ban dɔɔnin. Cɛkɔrɔba yafa n ma sa. maa kuntan san denmisɛnw ka ko man ɲi. Cɛkɔrɔba bɛ yen nɔ i b'o ka te ta joli bɛ ka bɔ i tulo la.